Kasili aka kirabaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. On be studio kono Renouveau FM Bamako kono Misabougou 98.1. Radio émission sur l'embe encore que Flauka radio là. Plus FM 98.8. Noye encore que Omar Mariko Oka radio. Juma temene radio anniversaire à San Sabana Anyake Balela. On be ala fo ka ala barkada. Akera nisodia kono, akera bonya kono, akera karama kono, akera wasa kono. Jama munu tumbe, jama sameleon, amba befo. Artiste fenfen, yele kelao, munu me maula yele, kumana kamugo. Dongli dalao, fenfen tumbe, alia sumisi, ani amuso fenfen tumbe ka befo. Ka pale nyomugo fu. Maoma barakela ken yereye faso. Nous y PCFM demain, nous coin keli la anga radio. Angania alaka wolo herela ubeye. Ministre de la communication tume keneka. Aka demain alaka wolo herela yi. PCFM alaka sanure ya ana. Unanga je alaka na dato en flashila. Sigira kumin kama noye faso dona kuna folie alaka ankulo gardige. Kuna foni na PCFM la menin kono mumbe anjoro faso joli la kota. Radio Flana, oui, RFM, le Grand Saxe, 88.5, le directeur Kouate Kafou. Le père Moussoufou, Kouate avec un bouillard d'Ongo. Allez, quand il y a l'escalier, fait si ça problème. Alors, quand il y a à travers ces deux radios, on a mené meilleur chama. C'est qu'on connaît. Quand il y a Radio Seko FM, en croquet, en palmaquet, Blackie Kafou. Radio Imbeta Yoro, quand il y a de la mini. Ana dugu bɛ fo diboli dugu bɛ dugutigi alimami k'u bɛɛ fo ɲamakalaw k'u bɛɛ fo ka i kɔnɔ k'an kɔrɔkɛ buwa foronto ka fo ka i CDR ka fo a président ni o ye Sumare ye a ye mɔden sɔrɔ ɲɛ ala ka den ala k'a balo ka i kɔnɔ toujours radio Kayira a directeur Madu Kone ka fo 88.6 MHz Kayira bɛ se yɔrɔ yɔrɔ la ka bɛɛ fo et à travers lui ka réseau Kayira bɛɛ fo Djala Ɲɔnɔ Segu Bamako Kita partout ou Befo Kita Kayira Fana, ou en retransmis désormais à la Kanga Jessinsi, Kayira a réseau Nyamogo Omar Mariko Kafou. Segu Radio Nyeleni 91.9, Baba Maïga, Ani CDRB, l'ensemble des mouvements Rasta, ou Befo, Radio Directrici, en Kromso Kafou, Anamoloba Kafou, à la Kame, en Kro. Segu Kono Kanga Kramgo Bafo, Sheko Lasana Kane, Anafrumso, Ane Adjeno Naka Kalandon, ou Befo. Avec vous, Miguel, allez ni on ne fasse à la carte de Timé en baie, à la Kramgo mais encore. Kramgo Hashim fo, Talaka fo, Direla fo, Sigo Douti Koupefo, Almamou fo, Protestant fo, Catholique fo. Kita Buruka 92.6 Koupefo, radio directeur Djigi Nyagate Kafo, Anaka personnel be, Kita Doutou Almamou, Catholique Protestant Koupefo, et Kita CDR Befo, ou présente la forêt. Vous laissez Bogo 89.0 MHz, Yelemani, la voix de Djaoufnou 102.6 ou Befou, Sanakoroba, la radio Djekafo 104.5, Yafori la Fouta FM 88.1 ou Befou, Kinyan Zege FM 94.5, Selenge la voix de Selenge 100.5, Kayinfo, un directeur en Selenge Toutiki, Amadou Ayanaka Gardou ou Befou, Bogoni Bedjana FM 98.0 ou Befou, Masigi, la radio Masigi, et de Ilakono, de la Soubaka Yoro, la radio Kunkan 99.7, ou Befo, Masigi Toutiki Almamou, Befo. Émission clé, c'est des mecs à Caen. Sini, Djankunte, c'est fait aux communes qu'on a 92.5 MHz. Djema, c'est des mecs émission qui Sini Alamsa 21h99.3. Lambi Doussoma Nyagate 92. Anisika sur radio culturelle Dambé 92.5. Sigaso Douti Almami pour Befo, Anga Kramova, Aydara Kafo, Ani CDR, Fembeni Dougou Fenfena, Anyamogo pour Befo, Sigaso, CDR président Sissi, Mohamed Anaka Djama pour Befo. Djidjeni, la radio Djigia 104.2 MHz Kafo, Yvan de Lyon en Espagne, à travers lui, Kamoulo Bafo, Malado Djara. Nara, la radio Ouagadou, Djigia 95.0, Kita, Radio Kayira,
Kaira 5 104.2 en internet il s'en fait www.zeno.fm Renouveau FM Bamako www.zeno.fm/Renouveau FM Bamako émission clé Koka Sega Kantouni Segu Kono Radio Fla Ulu Farala Nyelenika ni Okera Radio Maya 98 Ani Radio Gintan 92.2 Segu Murakono Ulu Funaka direction Kwa Radio Be émission retransmise en direct ou Befou en Facebook Funaka Neka page kan Sama Bali Mas Simaga Mamadou Sidibé, des milliers de pages qui retransmettent cette émission pour le bonheur et le plaisir des milliers de Maliens et d'Africains partout dans le monde pour que en amène. En befo, alhamdulillah. Suina, anya fo chuga mina, en sigira, ala fo kala barkada. Temuye saba, folo, anfa ananga kramugo, imam Mahmoud Diko, Bayro mina bi obestera la ku kunda Bamako kan sogomara ina usolla ka do nyoro utara moke anfa anga kramugo buye aidara utara buye bara ne buye nyogonye ubesigina kana ala ko nyuma do Bamako juma temene kutuba okera Bamako kutuba munu ndokera Sebeni min tumbe no tumbe ko kata ado demsunu kungolo la ko cheka je chefe e ko te ko juwe ko dagali na kwera ko ye ka maula wuli dambe tuguni dineti wula wuli na jora o juma temene kutuba do kera do fe kutuba min kera e ko ka ibe ka fo ko ka bube fo e ko wulu mun kera ni tene enfin ani en croquet José allez mabla kata Mahmoud Diko nyininga Mahmoud Diko kumana akumana akara do kono ko alibi eko adiminendo ko fanga mafenda ma ko wako alibi ka betanyinina ko mi cheni ya fojo mi karamugo washko amena kutuba mun dokera ko kelengala aw ka lamme Mahmoud Diko e mun fo kan ani jelaje ba mi menake abena buli mun kan beki ka kilnata namboro kan maka mi nabe Mahmoud Diko da jelaje mi menake le 13 walmani date mi tara o kofe o be sigila Mali rebe la hala min kono lakana baliya tabulo la baratanya tabulo la jigilatige tabulo la shweni tabulo la jamana ala fule me chuga minabi areka kuma kanga ta woleke ka ala deli akan son akli nyuma ni tusu nyuma na ka faso ikisi ka bol ni balawu kono ni nyangata kono ni jigilatige kono jigilatige mi ni lakana balia be ka wolo kololo mina Mali fambe bi keren la chamancha la ni o ye moti marai ye alakana balia kololo abinembe shia do de ka no ye fly ni makuma fo iba fo ko lakana balia ka be ka se bema na be se bema yoro bela ate se bema kosobe ikomi abe se flow ma tuga mina ani hake mina ka teme to taka chamantiala kama jekulu mi sigilembe ni ulu be wole flow ka mirina dambe haklina ula fasali la komo be ton chaman kono tugomi anye chibla enfa en croquet Nyamgo do man na de la ka kuma en fait téléphone na élection clé ngono élection wati nyekorola la akana ko mimbe ulumi ya tonyi nu tara terenga wi munye ka awni on kambe kuna foni ala we flanay kono bube nyingara wolela lakana balia aye hake mi soro député ou fait tenene assemblée la bube ye mu foy lakana balia ka kebaga e jonte abe ome lakana balia kono ka donko chamantela doronte yenta bolo fabe yenga nga kangaba do fona kerai ni okuma la bora do kun temene ambe o fona kala o kala me o bube nyiningale après ko solution jomba bura bo solution fona la me
au ban 22h 23h moins grève mi na be senat na dam ne rapi yentem fe yentem ya soro chama bala e ko kram go bala chemino bala o grève avec kela kunjon kama abe mune ira anan le 3 thème de bambolo bi ambe ado ka o situé Mamoud Diko ka kumaka min bɔra tɛnɛ ɲɛta kan n'a diffusera kosɛbɛ réseaux sociaux kan a kɛra ka da juma min tɛmɛna kutuba min kɛra Bamako kɔnɔ misiri dɔw la a kutuba in bolila ka laban mun kan o kumakan de kɛra sababu ye ka Mamoud Diko labɔ o kama imam ni kutuba minnu kɛra aw k'a lamɛn après an bɛna se Diko ma a ye o lamɛn. Angan jilaja kibaryaw anga sɛgɛsɛgɛli k'a la an k'an jilaja irimɛri minnu bɛ dugu kɔnɔna la an ka n'an foro kan ka maaw kɛlɛ ka maaw juguya ka maaw kɛlɛ o ye maajugu de ka baara ye an ka diinɛ ka taabolo tɛ nin ko in na kibaruya caman fɔla dɛ a dala an ka karamɔgɔw la ko ye wari minɛ walahi fɔfɔrɔ a ma di mɔgɔ si ma nkalon don wari ma di mɔgɔ si ma ni gouvernement wari di mɔgɔ ma a bɛ tila ka na fɔ tuguni ko n bɔra a kan o ko tɛ ko in na wari ko kuma tɛ ko in na foyi tɛ ko in na nka o kibaruyaw fɔla an yɛrɛ y'o kibaruyaw dɔw ye réseaux sociaux la kabako dan don ninnu ye rumeurs de ye a man kan cogo si la an k'an poron kibaru kan Ala Ta'ala ye an bilasira kɔnɔna la in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu ko ni tiɲɛnikɛla nana aw ma ni kunnafoni dɔ ye a y'a sɛgɛsɛgɛ n'o tɛ a bɛ bin maa dɔ kan k'a sɔrɔ ni binni man kan dɛ maa minnu sigila nin ko in kan o tɛ balo diina la dɔrɔmɛ kelen o t'a dun diina tɔgɔ la o b'a dun diina la de Ala y'o suganti k'o kɛ diina baarakɛlaw ye olu bɛ taa mun wari ɲini nin na Ala y'o suganti k'o kɛ diina baarakɛlaw ye olu bɛ taa mun jɔyɔrɔ ɲini nin na nin ko in bɛ ban diina tɛ ban n'o kun don an yɛrɛ dama tun tɛ bɛn a ka ko wɛrɛ tun bɛ bɔ a kɔnɔna la nka alhamdulillah diina ɲɛmaa bɛɛ bɛnna kan hali a ma discuter ko nin dossier in an bɛ lettre ci k'a fɔ k'an ta kuma kɛ jamana k'a bila yan'o ka se jamana ɲɛmaa yɛrɛ y'a bila o ma wariko kuma ni fɛn minnu fɔra a la sababa tɛ a ma sabati olu kibaruya ɲɔgɔnnaw an kana foro kan ni ka kɛ maaw juguyabaga ye ka kɛ maaw kɛlɛbaga ye alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko bi hasabil mar'i ko a wasalen don jɔn bolo min al-kadhibi nkalon na an nuhaddisa bi kulli ma sami'a fɛn fɛn mun n'i y'o mɛn e ka ko baro bɔbaga ye k'o ye nkalon y'i bolo ala k'a kɛ ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma o la malo nin ye ladilikan saba ye ladilikan saba in kɔfɛ dakuruɲɛ saba folikan ani walimadɔn kan don an ka diina in barikada diina don walimadɔn diina don ala ka ciden ko ne maa ye ɲuman k'a ye k'a y'a fo o kama cikan saba folikan saba folikan fɔlɔ ye jumɛn ye an bɛ foli lase jamana ɲɛmaa ma jamana ɲɛmaa alhaji ibrahim bukar keita an b'a fo a ka minisiri ɲɛmaa an b'a fo a ka gouvernement bɛɛ an b'o bɛɛ fo mun na o sɔnni mun kɛra ka jigi ka bɛn jamanadenw ka laɲini ma mun na o ye diinɛ ɲɛmaaw bonyali mun kɛ mun na o ye diinɛ ɲɛmaaw ka hakilina bonyali mun kɛ n'o tɛ jamana dɔw la diinɛ ɲɛmaaw tɛ lamɛn n'a ye mun sɔrɔ a bɛ baara kɛ n'o de ye n'a ye mun ye don min o don a tɛ fɔ aw la yɛrɛ k'a fɔ k'a b'a da don nin ko in na nka an ka jamana ɲɛmaa a n'a dɛmɛbagaw o ye diinɛ ɲɛmaaw bonya o y'o ka hakilina bonya o sɔnna o ka hakilina ye n'o tun ko k'an tɛ jamanadenw ka bɔ mugu ni kisɛ caman tun bɛ ci dɛ nka alhamdulillah o ma k'a kɔnɔna la o mun ma kɛ an b'a fɔ ko nin ce ka d'a kan dawuda mun bɛ se k'a fɔ ko nin kɛ o da man kan ka dɛsɛ k'a fɔ k'i nin ce o la an bɛ jamana ɲɛmaa fo k'ala deli ala ka kɛnɛya labɔlen di a ma k'ala deli ala ka barika dɔn ani a la
ka barika do aka gouvernement na ala ka ni bo sabati ka kila ka nyino fe halisa femu ne toye ka fo tieni tie muso ni muso olu ka damu ta ke nyona na ma fo ko homosexualité o ka sharia mun ba to na be jate ka fo ko crime do jamana kono ni yela le kan ganyangi no sharia te ko sharia la sina kada ka no be jamana kono la minna tena chugoya sila fa kanalana kala mun na be tarike ko mo wale be se ka ire janye srata dam ko la cheri muso ya srafe ko kala tena chugo sila o kama ko mi dafa no de amala de ala ka no de ba ke ko nyama foli fulana amo nyashi anga dina nyama na yo fo anga tomba no yo conseil islamique anyama Sheikh Mahmoud Diko ama fo ka wali mondo kadaka ale ka juri ka jo anaka chesiri ode ato islame mantum bola ni ko in kalama ode ato fana ko tala laban ni chogola hal na ya soro nyom fam baliya dona corona la nganda yini e muni oye ko in kala jo akana ke jamana corona la kulmono ma benga ni batke ko nyumai ola afoli be nyesi dina nyama bema kakila kale kerenkereya ko nyumana ka fo ka walimando ko be walimando kala o tala deri o joli mun ke islamawe o signala mun ke islame mon kama o wuli ka jo mun ke wala saka jamana dina na dambe la tanga amala deri ala ka wuli ka jo ke o rei ala ka barka do o bela ala ka no bela jeni sabati no bolai folikan laban o nyesi jamana dem bela jenima bejola ni ko in koro hali mamunu bala nolu islame dina la olu be wuli ka jo ke ni ko ina ko torodo akanga nyuti ka banga jamana ka na ya soro ka bo dina nyama wulla mama soro ko munu no lafasa no kun kala ko intun teke ko barka mai nga mawde dina nyama ko munu mo lafasa no e awere bela jeni ka furi ni wal mando nyesi awma ay ko in famu dina nyama ka fori la awe ka kla ka to akoko fala ya dorinji ka banka akanga fo akanga wali mando kana balmao ni kɛra kutuba minnu kɛra Bamako kɔnɔ juma tɛmɛnen misiri caman ka kutuba b'an bolo aw ta miiri juma misiri fɛn fɛn na arasa bɛ yen bɛɛ ka kutuba b'an bolo tous les vendredis ka bɛɛ ta an ye nin nabɔ bi walasa an bɛna Mamudu Diko ka kumakan min k'a la aw ka faamu aw bɔra ka ni karamɔgɔ a ka kutuba lamɛn a ko a bɛ IBK fo ka Bubey fo ka gouvernement bɛɛ fo k'u sɔnna ka jigin ka na jamanadenw olu hakɛ an'u ka laɲini o sira kan k'u ye jamanadenw bonya u ye silamɛ diinɛ maaw bonya u ye diinɛ tɔ bɛɛ bonya u ye danbe maaw bonya silamɛya k'o ye foli ye o kama u ni foli ka kan. An tɛ kuranɛ dɔn an b'a bisigi ale b'a dɔn ka tɛmɛ an kan an tɛ suna dɔn an b'a bisigi ale b'a dɔn ka tɛmɛ an kan an tɛ danbe dɔn an b'a bisigi ale b'a dɔn ka tɛmɛ an kan an bɛ ɲininkali kelen de kɛ maa min ye ko min daminɛ tɛnɛ n'i wulila k'a fɔ ye k'a man ɲi a k'a ɲini k'i ban aw ka kɛ mankan ye fa laban ka segin a kɔ o tigilamɔgɔ ka tila ka bɔ n'o ko kelen ye juma ni wulila a ka segin a kɔ a y'i bonya wa n b'o question poser karamɔgɔ kun silamɛya ko bonya silamɛya ko foli k'u sɔnna ka jigin k'an lamɛn k'u kun t'a kalama kuma la Bubey kun t'a dɔn ko cɛ ka jɛ cɛ fɛ k'o tɛ bɛn silamɛya kɔnɔ IBK min ye ɲɛmɔgɔ ye n'a taara Makan siɲɛ 7 IBK kun t'a dɔn k'a tɛ bɛn silamɛya kɔnɔ u tun t'a dɔn k'a tɛ bɛn danbe ma 2015 et 2010 2009 je veux dire silamɛw bɔli min kɛra ka 26 mars fa yan a kɛra kun minnu na ni kun dɔ tun t'a la wa silamɛw yɛrɛ m'a fɔ k'u ni bɛɛ ye ɲɔgɔn ye ATT y'i ban k'u bɛɛ lamɛn Mamudu Diko y'a fɔ an y'a joué o don
ku ye san kelen kɛ yala la ka san kelen kɛ atelier la ka san kelen kɛ réunion na u ye fɛn fɛn ɲini gouvernement y'a bɛɛ ta ka bɔ a la u sago la bɔ u sago la bɔlen kɔnɔ a laban u obligera ka taga 26 mars la Mamoudou Dicko ko ten a ko ATT tun bɛ fanga la n'a bɛ bɔ dugu kelen an bɛ kan kelen fɔ n teri don n taara bara ka taa ɲɛfɔ a ye u ma lamɛn a laban kɛra 26 mars ye donc u bɛ yen tun bɛ yen gouvernement na ministre des affaires étrangères en 2012 kɔdi ko mankan ma dogo mɔgɔ la yan ATT clé ko wulila ko PDO ye réunion kɛ hôtel dɔ la a mankan wulila bɛɛ la kutubaw kɛra n'o mɔgɔ kelen kɛra ka bɔ ni o ye 2018 100 ans o kɔfɛ Boubé tun bɛ gouvernement na en 2012 IBK ka parti présent tun bɛ gouvernement na Boubacar Tereta en 2012 IBK était député à l'Assemblée en 2012 IBK de y'a sariya ta 2009 ATT la Assemblée kɔnɔ mɔgɔw ye jɔnkuna de dɔgɔya jɔnkuna de ta mɛnna kosɛbɛ Banjugu ka kumakan kɔnɔ IBK est député à l'Assemblée depuis 2002 jusqu'en 2012 olu de ye sariya ta o mɔgɔ kelen tilara ka bɔ ni o ye 2018 o bɔlen n'a ye an ka a bisigi k'u ɲinana nka Mamoudou Dicko bɔlen n'a ye gouvernement jɔn de ko nkalon bɛ Mamoudou Dicko da olu kelen tɛ wa u ka ministre ma bɔ ko nkalon don ko tiɲɛ tɛ wa ko Mamoudou Dicko bɛ mun fɔ ko tiɲɛ tɛ ko kari kɔnɔ kuma don wa ɔ dalilu bɔlen est ce que u seginna k'u majigin jamanadenw hakɛ la ala de bonya kama wa danbe de kama wa walima u ka fanga o lakanali de kama parce que n'u ma segin u ka fanga b'a da fɛ nka hali ni maa seginna a siran kan i b'a encourager a ka taa i t'a bagabaga ni wajulu kɛra juma misiri caman kɔnɔ a k'u bɛ fɔlɔ ka IBK fɔ ko folikan fɔlɔ-fɔlɔ ye IBK ye o filanan ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye ko sabanan ye jamanadenw ye a y'a ka kuma mɛn dɛ ɔ Jose taara Mamoudou Dicko ɲininka tɛnɛ ɔ ko Mamoudou Dicko fana bɛ IBK fo wa a ye Mamoudou Dicko lamɛn الصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما على التنو كعلى بركة كعلى فوق والإمام أما صلى على محمد صلى الله عليه وسلم أنا سود يسلموا أنا جنونمو أما الإسلام بلاد الفو كبر وكرامة الله نقولنا يا فتومي أني كبر أمي جمانا كنتي كو إندبلا ودوير أونا نمونو يمنسروي كو إندبلا كابلا نيمانا فارتا توني أونا كرو كتوغل o ye hɛrɛ ye an bɛ ala fo o la an bɛ ala barikada foli bɛ ɲɛsin ala de ma ka barikada ɲɛsin ala ma o kɔfɛ ka silamɛw fo u ka danaya la ka silamɛw fo u ka jɔli la parce que faamaw ko in daminɛna o y'a kunbɛ cogo min ka ko in kɛ nkalon ye k'a ɲini ka an buruja k'an lagosi k'an di lagosibaw ma n'o tigilamɔgɔw labanna ka jɔn ka ala fɔ foli bɛ ala de foli bɛ ala de foli bɛ ala de foli bɛ ala de ye bi foli bɛ ala ye sini ka silamɛw fana fo u ka danaya la o y'a dɔn k'a fɔ an bɔra ka kuma min fɔ kuma in tɛ se ka kɛ kunfɛ kuma ye kuma tɛ nkalon ma o danaya min n'u y'o jira lahalaya bɛɛ lajɛlen kɛra nka olu ka danaya n'u ka jɔli ala ka dɛmɛ kɔfɛ o de y'a to ninnu y'a dɔn k'a fɔ ko o y'a ɲini ka fɛn min dogo k'a tɛ se ka dogo o y'a ɲini ka fɛn min kɛ nkalon ye a tɛ se ka kɛ ten parce que o y'a ɲini de k'anw kɛ nkalontigila ye ko in fɔra yɔrɔ min na premier ministre ko maa minnu b'a baara la k'u k'a jɔ n'a y'a sɔrɔ fɛn tun tɛ yen olu b'u ka fɛn jɔ wa o b'a fɛ ka Dicko min yɛrɛ si la tunu n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ u b'a nkalon jɔ Dicko la dɔrɔn ka Dicko ko ban siɲɛ kelen nka u b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ de bɛ ko in na o ye janfa min ye n'u y'a labɛn k'a ɲɛsin jamana ma k'a ɲɛsin alisilamɛya ma ala de ma sɔn o ma wa ala tɛ sɔn fana ni ala sɔn ko in y'o de ye o kuma n ye minisiri ka kumaw mɛn ani maa wɛrɛw ka kuma minnu bɛ ka kotobaw yɛlɛ ko ka faama tanu ka barika da faama ye ko a ye min kɛ anw t'ale tanu o la ayi an bɛ ala de tanu ka barika da ala ye o kɔfɛ ni maa bɛ tanu alisilamɛw de bɛ tanu alisilamɛ jama minnu dara ala la sɔnma o kɔfɛ o dara an na olu de ka kan ka tanu anw tɛ dundun ni bala ta k'an bɛna président tanu walima premier ministre tanu nin ko in na premier ministre ye kuma min fɔ don min a ye diinɛmɔgɔw wele
ako de kulu o ma ho conseil la pour ka ki dishida jamana la de o ya la de pour ka aka tugulu ko ako blasra ko e adla pun bolo non na ni fo fe o conseil ka tugu ko nga o conseil ka do ka nyesu yere o ma ulu ma dla o ko bo be yo de fo ka le re o conseil de la bado ma me ko te na ye ko ina ne te na ye ni ko ina bo be bo do mais ka o conseil de la pour que on ga slamaya sena bulu mine ka do ma o ka boso ay na dla kunyo yo ka ci parce que on te do o conseil la on te do o bara la on te jenoy ministre mi me kuma la ko dina ka ministre dina me ministre do dina joli ministre de do dina chili ministre de a ci ba ko dina la ko ci ba na ci ba ko de ministre comme ni domi aka na ministre fo kana ambe domi na bi on na masigi keneka ko na fere ni al-islamia o bara be se ka nyetugo na jamana kono ko sigi kili amake fono e président interpellé ala ale ka kuma dina mɔgɔ tɔgɔ la mais dina mɔgɔ tɔgɔ la te kuma dina mɔgɔ tɔgɔ la a bɛ kuma régime de tɔgɔ la a bɛ kuma fanga de tɔgɔ la fanga min y'a bila yen pour que a ka dina fa a kun kari ɲɔgɔn na a bɛ se o de la parce que a ye mɔgɔkɔrɔ baara min n'o bɛ se a la o de ye ka jamanadenw k'u kɔ di ɲɔgɔn ma ka maaw fara ka dɔw kɛ ɲuman ye ka dɔw kɛ juguman ye o de ye ale ka dina baara ye n'o tɛ an ye fɛn o fɛn kɛlɛ dina tɔgɔ la o baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ale de fɛ bi ko caman bɛ yan ko n bɛ ministère de bolo min bɛ daya ko ni musow ka kibaruyaw la sisan o yɛlɛmana ale de fɛ bolokoli koliw o kibaruyaw denw musow kana furu joona a n'a ɲɔgɔnna ko ale b'o de la k'o pilote bi o tuma ale ye fɛn jumɛn ɲɛmɔgɔ ye ko min bɛ senna bi o y'o ye ko min bɛ senna bi o y'o ye ni min filɛ nin ye n'an nkalon ala y'a jɔ u la ni jamana in n'a cogo tɛ maa minnu ye nin sama k'a bolo k'a don jamana in kɔnɔ hali tile kelen a dɔnnen ko olu yɛrɛ ye jɔn ko ala fɔ olu ma kan ka to jamana in kunna tuguni tiɲɛ yɛrɛ la mais directeur tɛ ministre tɛ kuma tɛ premier ministre ma o ma maa si bɔ a nɔ na silamɛw ye ho ha ho ka ban o tuma an b'a fɔ aw ye an y'a bila poubelle la a y'a daminɛ a ye na a ka dunun ni bala ta a ka taa président fo parce que a y'a bila mun na y'a ta ministre ko n'o ye Tɔrɔnasi Jalo ye a yɛrɛ k'a fɔ ko président ko k'ale tɛ nin kalama k'ale ye mɔgɔ min ye ko dinamɔgɔ de don wa a y'a bila baara min na ko n'a ye fɛn min ye ko n'a ma ɲa k'a b'o la k'a b'aw fo o la k'a bɛ min kɛ ko diyara ye mais k'a tɛ ko in kalama dɛ mais n'a t'a kalama n'a bɔra a kalama o ministre ka kan ka hali su kelen si ye wa ale bɛ se ka sigi cogo di jamana kalifara ale de la silamɛw dara ale de la ale de bɛ sigi ko ale t'a kalama ni ɲɔgɔnna ko ba o bɛ kɛ jamana kɔnɔ k'ale t'a kalama a t'a kalama n'a t'a kalama o kɔrɔ ye k'a fɔ ko jaa anw filila parce que anw dara ale de la silamɛw de y'ale bonya k'a kɛ ko ba ye k'a kɛ maa ba ye k'a kɔrɔta mɔnɛ fɛn o fɛn n'a donna a la politique sira fɛ silamɛya de y'a mɔnɛ bɛɛ bɔ a la ne nin bɛ kɛ silamɛya la a yɛrɛ t'a kalama a k'a fɔ k'a t'a kalama o yɛrɛ de ye balawu ye jamana kalifalen bɛ ale de la ni ɲɔgɔnna kow bɛ kɛ jamana kɔnɔ anw bɛ bɔ a kalama ale tɛ bɔ a kalama o tuma ale sigilen bɛ mun na a sigilen bɛ mun na nin ka kan ka hali tile kelen a ka kan k'o kɛ jamana in kɔnɔ bilen wa nin dɔnnen ko silamɛw ka kan ka sigi ka nin to jamana in kɔnɔ ni sera yɛrɛ k'a fɔ ko min a y'a ɲini ko k'a bɔ a ma k'a bɔra a ma k'a tila ka sigi ka taa kalanyɔrɔw la n'a ka masijiliw la a n'a ka misiri kɔnɔna na ka taa silamɛw informer k'a bɔra a ma k'a kan k'o kɛ k'o y'aw jɔyɔrɔ ye mais nin ye kabako kuma da ye anw ka kan ka taa dunun ni bala de ta sa ka taa a ma jamu k'a barama k'a fɔ k'a ye baara min kɛ o ye baara ɲuman ye parce que a y'a bɔ a ma mais il n'a pas le choix n'a ma bɔ a ma a bɛ mun kɛ a sigilen bɛ jamana min kunna ko alisilamɛw ka jamana don o alisilamɛ kelenw de y'a ta k'a bila jamana kɔnɔ ni fɛn min man d'an ye a k'o bɔ a ma foli jumɛn b'o la a kana bɔ a la k'a lajɛ a k'a to a la ni min bɛ bɔ a la o tɛ lakala ye wa a b'o ye de o tuma cɛ dɔ k'a fɔ ko an ka taa misiriw la an ka taa kalanyɔrɔw la an ka taa fɔ ko président y'a bɔ a ma mais ale de b'o fɔ anw ɲɛna wa n'anw ka kan k'o kɛ anw t'o dɔn an yɛrɛ ma wa n'a ni kɛli ka kan o bɛ taa alimami minnu suduwaye ka don n'u hakili cɛ u ka taa kutuba yɛlɛ k'u bɛ taa nin fana kɛ ayiwa fanga jukɔrɔma don ko ni fanga foli ko ye o alimamiw tɛ anw ye fanga ko fa bɛ alimami minnu na olu de ka baara ye o ye o tɛ anw ye. ayiwa mɔgɔ minnu tun bɛ conseil tɔgɔ la ani karamɔgɔ minnu tun bɛ yen n'u ye conseil ka so yala o tagali i b'a kalama kɔni. non n b'a kalama o ma foyi kɛ u ye min dogo la k'an to taama la u ye wele a bɛɛ la kuma in fɔra fana ne ye kuma in fɔ n bɛ segin a kan ko conseil san 10 ne b'a kunna kɔdi ko ni fɛn minnu kɛra ne n'o maa kelenw de jɛra k'a baaraw bɛɛ kɛ ni ko kelen kɛra ko an ma ɲɔgɔn faamu min na o ko in tɛ se ka kɛ fɛn ye min n'o bɛna kɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ
cɛ ko ye ko min tɛ ban adamadenw a ɲɔgɔnna caman kɛra koyi tuma dɔw la gɛlɛya kɛra hali kɛra n'a ka sahabaw cɛ don kɛra n'a ka sahabaw cɛ gɛlɛya kɛra voilà ni ko nana se yɔrɔ dɔ la degun bɛ kɛ gɛlɛya bɛ kɛ o ye sunatalahi de ye o ye fɛn ye min bɛ kɛ n'i bɛ jama ɲɛmɔgɔya la i b'o fana fari yɛrɛ kan parce que o bɛɛ bɛ ko in kɔnɔ donw bɛ kɛ donw kɛra maaw yɛrɛ la maaw siranna maaw jɔrɔla dɔw y'u to alakira nɔfɛ alayhi salatu wasalam ka sin ka u ka karafe juruw yɛlɛmɛ ka bɔ k'olu tɛ kira nɔfɛ o kɛlɛ in na bon o ɲɔgɔnna camanw kɛra kumafɛn caman bɛ kɛ a ma daminɛ bi a tɛna ban bi fana donc o tɛ problème ye k'o bɛ anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'o tɛ ban non problème ye min ye maa minnu b'a fɛ ka nin fɛn ninnu instrumentaliser ministre k'a fɔ k'anw kan ka bɔ ka taa misiriw ni fɛnw na ka taa an bɛ taa mun fɔ k'a bɔra a ma a bɔra a ma bɛɛ m'o mɛn wa fɛn min fɔra télé la a fɔra radio la e bɛ tila k'a fɔ an ɲɛna k'an ka taa misiriw kɔnɔ an ka taa misiriw kɔnɔ ka taa fɛn min fɔ o de ye an ka taa dunun ni bala ta ka taa janjo fɔ ayiwa président ye ko a ye baara ɲuman kɛ a sigilen nin kɛra a ɲɛna a kɛra ale de ka fanga kɔnɔ nin kɛra ale k'a fɔ k'ale t'a kalama mais ale t'a kalama kɔni ni ko n'a cogo tɛ ale man kan ka si hali fanga la o don parce que ni kojugu kɛra a bɛ n'i qualité wallahi ale t'a kalama jamana kalifala maa min ma ni e yɛrɛ tɛ kow kalama e ka kan ka to jamana kunna wa ale man kan ka to jamana in kunna bilen jamanadenw ka kan ka wuli de k'a fɔ a ɲɛna k'a ni ce a ye min kɛ o sara parce que a y'a jira lahalaya bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'ale tɛ se mɔgɔ min jamana armée kutubu o ye kɛlɛ kɛ Kidal a ko k'ale ma yamaruya di k'ale t'a kalama ale de ye chef suprême des armées a ye maa min jalaki o la k'o gɛn k'o bɔ k'o de ye kojugu kɛ a tilala k'o déwele o de bɛ filɛ nin ye jamana kunna o de ye premier ministre ye o tigilamɔgɔw bɛ se ka mun dilan jamana in kɔnɔ bilen. Sa wele ka mun bilalen don silamɛw ma ko nin kalo tile 10 ani dɔɔni ani 20 ni dɔɔni wele ka ninnu bɛ cogo di u dɔ la walima yɛlɛma dɔ la. welekan minnu o bɛ sen na welekan ninnu bɛ sen na bi o bɛ sen na sini o bɛ sen na sinikɛnɛ ni ala sɔnna an ye min fɔ a kɛnɛ kan n'an ye ŋaniya min da welekan in kɔrɔ ta k'a fɔ k'an bɛ maaw wele u ka bere ni jeli ni ayiwa fɛn ta ko ka taa fanga gɛn an m'o fɔ mɔgɔ ye nka anw ko jamana in selen bɛ yɔrɔ min na bi degun min bɛ jamana in kɔnɔ joli bɔn ni ɲɔgɔn faga min bɛ jamana in kɔnɔ a sera sa alisilamɛ jama an ka wuli k'an jɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka kule ala la k'a ɲini ala fɛ hinɛ ani makari ani bɔda a bɛ ala de bolo ala k'o di jamana in ma o bɛ na nacogo o nacogo ala ka na n'o ye o lafiya in bɛ sɔrɔ cogo la a se bɛ ala ye ala k'o di jamana ma an ka jɔ k'an dusukun kɛ kelen ye ka ɲɛsin ala ma k'o ɲini ala fɛ nin joli bɔn ani nin ɲɔgɔn faga kabilaw ani siyaw ani maa minnu ye san 1000 kɛ u bɛ ɲɔgɔn fɛ o tigilamɔgɔw ka yɛlɛmɛ bi k'u ɲarakɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan su ni tile fagali de bɛ kɛ maa minnu maa min u b'a bɔn u bɛ ka faga dɔrɔn an k'a ɲini ala fɛ nin kungoba min n'a bɛ jamana in kan ala k'a ɲɔni ka bɔ an kɔnɔ a se bɛ ala ye ala k'o kɛ an bɛ maaw wele o de la ka jamana bɛɛ wele o la ni ala sɔnna don minnu fɔra ni kalo tile 13 n'a ma sɔrɔ ni dati wɛrɛ min sɔrɔ la an b'o fɔ mɔgɔw ye k'a ko in labɛn jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka nin bɔli in kɛ ka ɲɛsin ala ma an ka kule ala la k'a ɲini ala fɛ nin ko min filɛ nin ye a fɔra tɛ faransi bolo a fɔra tɛ ameriki bolo a fɔra tɛ maa wɛrɛ bolo a fɔra bɛ ala de bolo ale de ye setigi ye dusukun bɛ ala de bolo ala ka hɛrɛ don an ka jamanadenw dusukun na nin min bɛ sen na n'o ye joli bɔn banbali min ni jamana in ma deli k'a ɲɔgɔn ye abada ala ka nin jɔ ala k'a jɔ a ka hɛrɛ ni bɛn ani hakilisigi dusukun b'ale de bolo a k'o d'an ma ka maaw dusukun fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw ka réconcilier o tɛ biro kɔnɔ ko ye koyi u bɛ ka nin fɛn minnu kɛ fɔrɔw bɛ yen fɛ dɛ u bɛ sigi yen bɛ gardien bɛ di yan fɛ mɔgɔw bɛ se ka mɔgɔw réconcilier ni nin ye wa maaw dusukun bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni nin ye wa fo ala ka nana ka na de ka bɔ ala yɛrɛ fɛ min b'a to vraiment dusukun bɛ ɲɔgɔn ye ka jamana bɛɛ wele ka taa tuubi ma an bɛ k'an ŋaniya jɛya ala ye ka tuubi ɲini ala fɛ ka segin ko ɲini ala fɛ ka dɛmɛ ɲini ala fɛ ala ka jamana dɛmɛ a ka bɔ nin situation ni ala sɔnna a bɛ kɛ maaw k'a faamu a bɛ kɛ jamanadenw k'a faamu a bɛ kɛ ni ala sɔnna an bɛɛ de bɛ bɔ maa si kana maa si to yen
bɛɛ de bɛ bɔ denmisɛnnin ni maakɔrɔba n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka an ŋaniyaw kɛ kelen ye ka ɲɛsin ala ma n'an welela ala la fɛn min na ni ala sɔnna ala ye hinɛmasa ye a b'a kan ye ni ala sɛbɛ wele kan jumɛn bila silamɛw ma hali bi ani folikan i y'a fɔ y'a fɔ cogoya min na silamɛw ye cɛsiri min kɛ nin ko in na u bɛ fo o folikan laban ani ka ɲɛsin kunnafonidilaw yɛrɛ ka cɛsiriw ma ani ka ɲɛsin jamanaden ɲuman minnu bɛ yen n'u ye dɛmɛ ni baara in na u ye folikan jumɛn bila u ma kuma laban na hali bi n bɛ ala fo parce que ale de bɛ fo masa min bɛ se ka kow yɛlɛmɛ cogo min ka d'a ye ale de ye fa'alu lima yuridu ye min ka d'a ye a b'o kɛ maaw o y'u ta kɛ wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin maaw b'u ka dabali la u b'u ka fɛɛrɛ la u b'u ka janfanw na nka ni ala ye fɛɛrɛ min tigɛ o de ye ɲuman ye o la o y'a ɲini ka nin ko in ban cogo la ko in ani diko de bɛ ban ɲɔgɔn fɛ olu fɛ a kuma bɛ dabila diko ko yɛrɛ bɛ ban ko in bɛ loso lasa o y'a bannen an y'a kɛ nkalontigɛla ye an y'a kɛ mɔgɔ tobara ye ale de bɛ fanga tɔɔrɔ waati bɛɛ kabini alifa fo ATT fo sisan ko o nana a bɛ wuli k'i jɔ bon an ye fɛɛrɛ sɔrɔ a la sa maa min don a nazaraw yɛrɛ t'a fɛ nazara tɛ ne fɛ ne nazara bɛ ɲɔgɔn ye sira la ne bɛ nazaraw bara wa ne b'u ka jamana na wa ne ye n da don u ka ko la wa ne bara n ka jamana ni nazaraw ma kɛ ne fɛ a tɛ ne kunna siri wala u ka kɛ n fɛ o de bɛ kɛ kabako ye nka u tɛ n fɛ n'o fɔra ne ma taa u fɛ ne n'u ma kuma minnu bɛ n'a fɔ ko nazaraw t'a fɛ o tigilamɔgɔw de bɛ taa ni ne tɔgɔ ye n'o tɛ ne ma se u ma o ma se ne ma minnu bɛ n'a yan k'a fɔ ko nazaraw t'a fɛ olu de bɛ ne tɔgɔ doni ka taa n'a ye u fɛ a tigilamɔgɔw y'a fɔ ne ye ne ko man ko he nazaraw dan tɛ u ka di k'o faga wa u bɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ min t'o ye wa u y'o kɛ u m'o kɛ di ko tɛ sawa a bɛ sa n'a sa don sera a bɛ sa a ka kan ka sa cogo min n'o ala y'o min latigɛ a bɛ sa o cogo la di ko tɛ se k'o bali maa wɛrɛ tɛ se k'o bali donc fɛn min bɛ ne jɔrɔ ou bien ka ne yɔgɔyɔgɔ o tɛ nazara t'a fɛ o tɛ ne hakili yɛrɛ wuli ayi ni nazara ma kɛ n fɛ a ma daminɛ ne la o a ma daminɛ ne la nazara o ma kɛ Alhaji Umaru fɛ o ma kɛ Samori fɛ o ma kɛ Babemɛ Tarawele fɛ o ma kɛ Gobi Jose fɛ o ma kɛ Muhamadu Lamini Darame fɛ o ma kɛ Fifirinw fɛ u ye nin bɛɛ fa u ye nin bɛɛ janfa o ma kɛ o ye Sɛki Amadu minɛ ka bɔ n'a ye jamana in kɔnɔ ka taa n'a ye u y'a yɔli k'a tɔɔrɔ k'a ɲɛni ne y'o fɔ aw ɲɛna n ko san kɛmɛ min tɛmɛna diinɛmɔgɔ ma tɔɔrɔ sɔrɔ ka ɲɛni sɔrɔ a ka diinɛ nɔfɛ jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ Sɛki Amadu la o y'o k'a la a ye mun k'o la o tuma ni nazara ko k'a tɛ ne fɛ o bɛ ne tɔɔrɔ de ninnu ye mun k'o la o banna Sɛki Amadu min ma ka taa n'a ye ko a tɛ farafinna gun ye abada an bɛ taa ni ye yɔrɔ la farafinna gun bi k'a ye tuguni o y'o de wa ɲa a ko aw bɛ so o la aw tɛ se ka taa ni ye yɔrɔ la ko n tɛ ala sɔrɔ yɔrɔ min aw tɛ se o la Haidara Asarafu Surafa ala tɛ ko kɛ bɔnsan dɛ nin cɛ min n'a balola a dala kan n'a dala gese o ye la ilaha illallah ye a ma bɔ a kan kan abada wallahi a ma bɔ a kan kan a ma bɔ a kan kan Haidara u y'a minɛ k'a don jɔlɔkɔ la k'a jɔ ka tila ka na ni karamɔgɔw de n bɛ bɛ ninnu disi la k'a jira a la ko da min bɛ dalaminɛni kɛ ko k'a fɔ a ɲɛna ninnu bɛ lahalaya min na ale t'a fɛ ka kɛ ten wa duloki gominenbaw b'u bolo parasaliw b'u sanfɛ ni sirifi o y'a don jɔlɔkɔ de la k'a jɔ Asarafu Surafa wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billah a ma fɛn tiɲɛ u ye o a ma t'u bara a m'u ka nafolo ta a mɛ foyi tɛ a n'u cɛ a b'a faso de la o nana baga a sigilen ma yan de a y'o de f'u ye a dɔn a ko minnu bɛ nin lahalaya in na o hinɛ de b'ale la ale tɛ se ka ɲɛbɔ ninnu fɛ parce que ale bɛ min na ninnu t'o fɛ u yɛrɛ bɛ min na ale t'o fɛ cɛ nazara ka bonya ni nazara ka médaille ko ale t'o fɛ Haidara a tɛ se ka k'o fɛ a tɛ se a bɔra min na o ye tiɲɛ ye ale bɛ se ka kɛ nin fɛ wa ayi o ma kisi u tɔɔrɔ ma n'a fɔra k'o tigilamɔgɔw tɛ ne fɛ o bɛ diginna de o tɛ diginna o ye kɔrɔlɔn ko de ne kɔni bɛ barika de da ala ye ka tila ka barika da ala ye o kɔfɛ n bɛ alisilamɛw fo jamana alisilamɛw olu ka wulikajɔ o de ye complot in tiɲɛ o ye wulikajɔ min kɛ o de y'a to complot min dilanna ala y'a jɛnsɛn k'a kɛ haba mansuran masa min bɛ so la o de ye ala subhanahu jalla wa ala walahi ne ye jɔnni ye min ka junubu ka ca a ka baara juguw ka ca fɛn wɛrɛ tɛ n bolo n tɛ se fɛn na n'o ye n dusukun ye n bɛ ala fɛ n b'a kɛrɛfɛ n b'a ɲini ala fɛ ala k'an bali o kan a k'an fatu o kan maaw ka duwawu k'an ye adamaden i mago bɛ duwawu la waati dɔw la i mago bɛ duwawu la ala kana yɛrɛ bonya don an dusukun na ala kana an fiya ala ka duwawu minɛ diko ala ka diko mɛn an kɔrɔ kumakan min n'aw bɔra k'a lamɛn sisan nin kɛra ka da kutuba min kɛra misiri dɔw kɔnɔ juma tɛmɛlen n'aw ye a kutuba dɔ lamɛn ni alimami ko k'a bɛ folikan saba kɛ folikan fɔlɔ k'o ye ka IBK fo a n'a ka gouvernement Mamadou Diko kumana a ka kuma kɔnɔ
ladilikan caman b'a la. A ko Thierno n'o ye ministre de culture ni caman b'a dɔn a bɛ bɔ télé la. A ko Thierno bɛ kumakan minnu fɔ la kabini a sigira fo bi a ka baara ye mun ye o kɛra farali de alimami ɲumanw ani alimami juguw fanga taabolo la. Baara taabolo wele ma kɛ siɲɛ kelen ka maa wele ka na ko miiri ka kɛ ka se k'a dɔn cogo di diinɛw bɛɛ bɛ se ka miiri min kɛ ka faso dɛmɛ faso basigili ni danbe basigili la. I bɛ ka ko a t'a kalama o yɛrɛ de ka jugu n'a bɛɛ. A ye mara tagali Kidali o fɔra ni maaw hakili b'a la i bɛ ka san fɔlɔ UNTM bɛ grève min na bi nin y'a filanan ye i bɛ ka sigi ni bi cɛ. U ka grève fɔlɔ u y'a kɛ ka da laɲini kelen ninnu de kan laɲini minnu ni u ni ATT tun sigira ka kuma ni bɛnkan dɔw tun sɔrɔla nka o furancɛ kɔnɔ bingali kɛra faso kan ka na gɛlɛya nati u y'u ka laɲini sonsoro kalafili kɛra i bɛ ka taara wagati dira ma u ye lɛtiri ci kun fila fɔlɔ k'a fo a ka sugandili la ka ɲɛmɔgɔya kalifa la ka duwawu kɛ ala ka jamana tali a miiri n'a fanga n'a kɛnɛya d'a ma. Filanan ka hakili lajigin a fɔra mun kɔ faso tɔgɔ la u n'o tun bɛnna kow la u tun bɛ kuma la point quoi. A ka o dɔn ko jamana o de ye badaye ye maaw bɛ taa nka jamana bɛ yen. A k'u wele u ka kuma fo kana grève kɛ don min i bɛ ka yɛrɛ ko télé la k'ale kun t'a dɔn ko UNTM ye lɛtiri ci a ma a yɛrɛ da. A yɛrɛ ko ten ko mɔgɔ min bɛ lɛtiri ci k'i fo ka duwawu k'i tɛ se k'i ban k'o laminɛ ko mais k'a kun t'a kalama k'u ye lɛtiri dogo a la. Buwa ko a t'a si kalama. Ko alimami minnu bɛ taala nin na ko IBK de bɛ fo k'a y'a bila ko mun na a y'a ta n y'o ɲɛfɔ aw ye. A ko u bɛ alimami minnu sudoye tubabukan ye sudoye kɔrɔ ye fɛn bɛ di maa min ma walima fɛn bɛ fɔ maa min ye k'a nata lawuli walasa a ka ko kɛ o de sudoye. N'i ye nin kɛ i bɛ nin sɔrɔ a sɔrɔ bɛ se ka kɛ nafolo ye a bɛ se ka kɛ jɔyɔrɔ ye a bɛ se ka kɛ dɛmɛ dɔ sugu o sugu ye. Ko k'ale to yen ko o conseil créera cogo min Bubey b'ale dɔn ale bɛ Bubey dɔn a yɛrɛ ko ten ko Bubey ko bɛɛ ka dossier b'a bolo ko Bubey mɔna mɛnɛmɛnɛni wo kɔnɔ mɔgɔ t'o yɔrɔ dɔn sinon Bubey fana ta bɛ bɛɛ bolo. J'ai des dossiers sur les autres aussi ont des dossiers sur toi. Conseil créera cogo min k'a b'a kalama ko ala de ka dɛmɛ ani silamɛw ka dɛmɛ y'a to janfa min tun sirila a janfa dara kɛnɛ kan n'o tɛ u tun nisɔndiyara ko an ye sababu sɔrɔ sababu min b'a to Diko daga bɛ bɔ an da la k'a ye maaw sɛgɛn a ye Alifa tɔɔrɔ Alifa tun t'a fɛ a ka taa a y'a ATT tɔɔrɔ yan ko n'an ma daga bɔ an da la a b'an ka fanga fana sɛgɛn ko hali a ko man di nanzaraw ye k'a ko man di ala ye ala tɛ dɛ ko hali a ko man di olu ka ala ye. U ma fɔ ko Diko ko man di ala ye dɛ u ma fɔ ko Diko tɛ silamɛ ko ala ko man di tubabuw ye ko hali a ko man di tubabuw ye. N'a ko man di tubabuw ye ni maa min sera ka Diko daga bɔ tubabuw da la e bɛ kɛ tubabuw teri ye kuma n'a kɔrɔ filɛ parce que olu ka miiri la ni tubabuw ko k'i ka ɲi e bɛ kɛ président n'i ma ɲi e tɛ k'a ye anw tɛ dɛ u t'anw jate yɛrɛ. I bɛ ko dɔ la ala b'a ta la. A ko le 13 n'o ye dimanche nata ye jalajɛba min fɔra n'a jalajɛ la sabatira ka bɛn ni dimanche ye o kibaruya bɛ da maaw tulo kan n'a ma bɛn ni dimanche ye n'a bɛ bɛn ni don min ye o don fana bɛ kɛ kibaru ye ka cari Mali fan bɛɛ. N y'a fɔ aw ye a daminɛ Diko taara bi ɲɔrɔn a bɛ sira la ka segin ala k'o ɲuman sigi ni kibaruya min bɔra a la an bɛ yan o yɛrɛ y'a to congé an t'a ta n'an ye congé ta ala kana to an la nin ko ye an b'a la fo ka Wangɛrɛ digi Wangɛrɛ jɔn ye Bébé Doc Karim
On a dégué sécurité d'État adjoint, Omar Konaté, Boubey. Voici les 3 têtes de Wangara au Mali. Mali Nyegangono, Arasabe. Oui, veut présenter Kounouko la presse. Boakoka Rekunta Kalamako presse Warfana Bekashua. Kunakoka Tofana Kalama. Oui, Akil la Digi, qui est l'aide du Minta. Journaliste qui va demain Missouma. Ko kemesa lo bisa mati ago ha ko awo ago wala Alexinda kalama kunu kata atofuna kalama. Le montant que lui-même a promis à la presse, ils l'ont rappelé hier qu'il n'a même pas pu débloquer le 20%. Il dit qu'il ne le savait pas. Pour Dakar, il va voir. Mais voir Tarami. Tarami. À quoi démocratie tel job presse quoi? Haki Nyemuro be Fodje Touré. Sambi Touré Koroge Fakele Bakele. Ni Sambi Patro Mambe Abolo Marala. Obe Ika Femna. On a encore président de démocratie Kain. Quand on a radio brouillé de démocratie. 21e siècle. Il a regardé brouillé, il y a un couchi tout ça, il y aurait pas de vie, il y a un dengue toro sur l'ordre. Avec la main. À quoi au conseil? Koni Boubé Kokou ya sigi. Ko ka fanga de deme. Ka slamaya kele. Ka dambe kele. Kulu nege. Anu nata. Anu ka fanga. Ko de sisi. Ko ho conseil sugu ale to la. Wa almami mbedo dafa ale to almami sugu e. Ho conseil ma sigale ko de asigira le nyana. Asigido ale nyana. Ale ma do ala ni kuma kan. Ni kuma ma fo. Ko nga ka ya famu ko ulu boro ho conseil beteli. E ko te ale tae. Ale to ho conseil. Au conseil Flanay, no au conseil Tordoni, no Sigira Bouchilikama, no Wasko Karamo, Wasko au conseil. Aye Mamadou Tcheniname, Diko Kate au conseil Sugumina, au conseil Sugumbe Boubé Bolo, au conseil Sugumime, Tchernobolo, au conseil Sugumbe Karamo Sugudo Bolo. Aye Mamadou Tcheniname. Abafoli. Il dispose déjà d'un cadre référentiel mis au conseil. Pourquoi initiative Djama? Voilà les projets en cours, voilà les projets en cours. Faut la trouver qui était là, dans Alpha Nakakob, Alpha Atlantoine, on était impliqués dans tout. Et le nom de Tchèque, Femme d'Où et les régions là, Tchèque Okatan, Okatan. Après la région. C'est ça qu'il faut éviter. Donc, on va blanc. Et aller faire le niveau Kodak, le Haut Conseil Konaré est un instrument éminemment politique. Dominani Boubé Youmbe Bakan Kadjan, à quoi qu'elle a fait mafia de Sitou. Boubé Yéné Nida, Moussa Diakté, Ali Mohamed, Ali Cham, Fatou Sabalou. À quoi bon, on fameux Moussoni. Ouasso Sarkozy venait de finir de mettre le Haut Conseil français du culte. En où il va que Sarkozy t'aille le fond de Hakil Sili soit là. Ils contrôleront le milieu pour qu'il y ait islamisme au Canada. En faisant des femmes au Guénoya Canada, Dina Haloufa au Kadla. Benkan Kennedy. Ado Sadamaso. Quoi? Ami mo to baloni ndilano oluka famaya bana olu ayitini ukusala ni joni kuinga tla ya Algérie on a todi il faut la président non c'est les jeunes on a intellectuel de Mounia il faut faire la politique dina côté ala na yela ma ke sala kwa Ousmane Sina oui ne Ousmane Sina c'est ça nous on femme quand on fait au kake ay nous sort tarafi kadla Canada, au conseil Sarandela, Kabaka Famon, Frenny Hakisi Diaoui, Manga Dina Bani Rabou, nous sommes là donc, d'un cadre comme tout accord politique, limite au conseil de Rouni, de la Rouni Flemmy, ou avec toi instrument politique, il y a là, mais on demande à tout quand instrumentalisé. Bien sûr. Quand instrumentalisé. Aya me koni monte au conseil de Rodoni do Kafle. Aya me de. Kasigira comme mafia. Ako au conseil politique bolodi. Un instrument éminemment politique.
a sigi kun fɔlɔ k'o ye politiki de ye cɛ ni ka kuma kɔnɔ a ko Bube ye ne de wele a m'a fɔ k'a y'an wele dɛ ko ne o y'a sɔrɔ Sada bɛ yen Sada ma sɔn a ko Ousmane Signalé Bube ye ne de kelen fana wele bɛɛ k'a yɛrɛ ɲininka Mali bɛɛ Mali misiriba in bɛɛ alimamu Mali jamaba in bɛɛ Bube ma cɛ si wele cɛ ni kelen kɔ a y'aw yɛrɛ ɲininka dɛ cɛ ni yɛrɛ ɲininka Mamadu cɛ ni Konate Bube ma cɛ si wele a ma Diko wele a ma mɔgɔ si wele e kelen laɲini min b'a fɛ k'e kelen de bɛ se k'an dɛmɛ k'a lawaleya Diko ka kuma b'a jira il n'a appelé personne a ye kelen de wele o kɔrɔ tɔw tɛ sɔn mun ma e kelen de bɛ sɔn a ma Mamadu cɛ ni mun b'o dɔn ko Pierre de yɔrɔ n ye Pierre fɔ aw ye dɔw ko a kɛra dɔw kɔnɔ ko n bɛ kuma de la fond dɔ bɛ chambre de commerce la ko Fontiri milliards de bɛ yen masa dossier ma fɔlɔ n bɛ nalen Mamadu cɛ ni Bube y'a nommé ACI direction na ale le directeur et PDG Moussa Bamou tun bɛ fɛn na o ka kɔɲɔmuso o fana ye ACI o b'a baara ye directrice adjointe ni karamɔgɔ ko wari tɛ yen wari sɔrɔ cogo ka ca o n b'aw lasigi chambre de commerce ɲɛmɔgɔ de tun ye cɛ nin ye a ye lamɛn dɛ n y'a fɔ aw ye n ko Pierre a y'a mɛn o don i bɛ Pierre mɛn yɔrɔ jɔ Zuwɛmina dɔrɔgu t'a la gulɔmi yɔrɔ i bɛ Pierre mɛn yen wari wasuko kan de 2000 o ye Gɔnbiye ye 100 o ye Sɛn Togo ye dɛrɛmɛ o ye Moro ye 200 o ye Kirika ye ni b'a bɛɛ dɔn Mamadu Cɛni karamɔgɔ wasuko a ye lamɛn dɛ journal dɔ bɔra le 24 juin 2015 a journal tɔgɔ le Prétoire a titre mun ye ko le délire de Mamadu Cɛni Konate ko Mamadu Cɛni Konate a ka ko min ni ani a b'i ko fatɔya ko u bɛ mun fɔ a kɔnɔ que notre vaillant président de la plus longue transition que notre pays ait jamais connu à donner à des interlocuteurs comme Mami n'a donné nous n'a tout met transition ɲɛmɔgɔ la chambre de commerce la n'a ye hakɛ min kɛ n'a ɲɔgɔn ma kɛ Mali kɔnɔ ko notre pays ait jamais connu à donner à ses interlocuteurs l'air d'être fous, alcooliques ou un drogué au cannabis. Le journal Le Prétoire 24 juillet 2015. Ou bien mon effort, ou que notre vaillant président, Mamadou Tchani Konate, président de la plus longue transition, a donné l'air à ses interlocuteurs. Il a tableau minkera à l'âme komi. Quelqu'un qui a l'air d'être fou, Mamini Fabala. Quelqu'un qui a l'air d'être alcoolique, Mamina Falembe Glola. Quelqu'un qui a l'air d'être drogué au cannabis, Mamina Zuemina Drogo à Falem. Journal de Bekanfode. Après, il a commencé par prendre ses excuses à l'ensemble du personnel pour tout le mal qu'il leur a fait. Quand a commencé à Kadam Neka Yafadei, chambre de commerce, Mgobefe, Kaye Koudjou Fenfekula. Comme un nadier avant de charger, Kake Komini allait tato avec Yafadei là. Quand Klatouni, quand Bingalike. Ako contre toute attente, Ben d'abord banni. Mamadou Tchani, inaccessible, l'homme faiseur du roi, l'homme craint de tous. Qu'est-ce qui a pu ramollir cet homme qui donnait l'impression d'être un tyran avec les licenciements abusifs? Comme Moune Bina Mamadou Tonika, Mami ni aka funga konabi ko ala, ate hine don aye mau genga bo barala, ou ka hake madouma. Cet homme très hautain, koni na jamanendo et imbu de sa personnalité, ni a nininga mate munga boni ale djien kono, qui croit tout connaître, wana bolo ale be djien fembe do ala kofe. Et qui pense que tous ceux qui voient dans la direction contraire qui lui sont des ennemis à battre. Comme moi, je n'ai pas gagné ta clé, allez boloyer tout de wa, à quand qui fera. Mamadou Tchani ne recommandait. À quoi ils ont raison, car en 3 ans de collaboration, Ani Animoune Barake, sans savoir comment, c'est la première fois que l'homme prend la peine de s'intéresser au personnel. À qui c'est comment m'a offert une chef folle. Avec Moufo, Mamadou Tchani a confondu le secrétaire général adjoint. Il a révélé à tout le monde que c'est lui l'homme qui l'a mis dos à dos avec tout le personnel. À quoi Djama Sigile Yana Kabe Yafama,
Ko secrétaire général ko ne de ya ni bɛɛ bila ɲɔgɔn na ne de ya ni bɛɛ kɔ don ko ne de ye ngalon tigɛ ani bɛɛ cɛ qu'il est à la base de tout le mal qu'il a eu à commettre pendant les 3 ans qui a duré son séjour miraculeux à la tête du collège transitoire ko bonne fɛn fɛn bila chambre de commerce kan k'ale bonne ale de y'a bɛɛ kɛ c'est Mamadou Tieni journal Le Prétoire mais dan bi le 24 juillet ale de bɔra o don ko Silamɛ Danbe tɛ banni ye Facebook kan tiɲɛ don ko Silamɛ Danbe tɛ ka ngalon na mɔgɔ la tiɲɛ don ko Silamɛ Danbe tɛ ka mɔgɔw tɔgɔ ci Facebook kan tiɲɛ don ko Silamɛ Danbe ye kilennenya ni ladamu ni jɛlenya de o fana ye tiɲɛ ye Silamɛ Danbe i ka nafigiya kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛyɔrɔ la o tɛ Silamɛ Danbe Silamɛ Danbe i ka taa baarakɛyɔrɔ ci wa o tɛ Silamɛ Danbe Silamɛ Danbe i ka taa bɛn ni mɔgɔ kelen ko kan Silamɛ tɔw tɛ mun kalama wa o tɛ Silamɛ Danbe Mamadou Tieni Wasiko Konate Alimami Wasiko karamɔgɔ ale de filɛ nin mais dans 2015 o y'a sɔrɔ n t'a dɔn dɛ Alassane m'a fɔ journal Le Côté ko il a l'air d'un fou a b'i ko fa bɛ mɔgɔ min na un alcoolique maa min falen bɛ gulɔ la u ye drogué o cannabis ko suyɛmina Mamadou Tieni Pia Konate Moussa Ba furumuso ka PDG u bɛ de y'a nommé ACI la ye Diko ye mun fɔ Ala y'a fɔ k'a ka kɛ wa a kana mana kɛ de karisa mun b'a da a bisimila jɛlen a n'a falen don o tɛ kelen ye Diko ye mun ye a ka soba ni Ala cɛ mun b'a da a bɛ jɔyɔrɔ min na n'a bɛ k'o kɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a mɛn an kɔrɔ o dɔrɔn de don balimaw nin tun ye nin côté ye aw ye Diko ka kumakan lamɛn wele min bɛna kɛ n'a bɛ kɛ le 13 dimanche nata walima ni bɛn kɛra don min kan n'an bɛ tila k'o kibaruya da alors ni jeliw bɛ ka bɔ an bɛna se o kɛnɛ kan tɛnɛn don premier ministre u bɛ yen a tun bɛ assemblée la a ye mun fɔ ye an bɛna don a kɔnɔ pour que ka maaw permettre ka transition nɔgɔya ka bɔ nin kɔnɔ ka don centre kɔnɔ an bɛ souffler midnight ka morceau dɔ bɛ yen ko Dialove ko Ala ye kanu de ye ko Ala ye kanu de ye l'amour de Dieu est mon Dieu Dialove Ala ka kanu nɔgɔ tɛ a la an k'a lamɛn Mamadou Diko ye mun fɔ an ye sisan Cheikhna Amala ka histoire kan a ko aw bɛ se ka taa ni ye yɔrɔ fɛn fɛn y'aw diya fɛn min y'aw diya k'o kɛ n na nka aw tɛ se mana taa yɔrɔ o yɔrɔ ka aw to ka fɛn fɛn kɛ n na aw tɛ se k'an bali ka miiri n ka Ala la ka kɛ n ka Ala fɛ Cheikh Amala Ɲɔnɔ Serifukɛ Buye o fa karamɔgɔ min ye miliyɔn 100 bɔ k'a di Buwa ma a ka juru bɛ i bɛ k'a la hɔrɔnya la ale tɛ mɔgɔ gosi de ale b'a di de karamɔgɔ min ye 100 millions bɔ 2013 ka moto di ka tugu i bɛ ka ko kan min kan o kan ma dafa ka bɔ k'i jɔ ka fɔ a ye a bɛ siran Ala de ɲɛ diɲɛ katikati jama bɛ n ko dɛ karamɔgɔ dealers o dealers leaders religieux an bɛ ɲɔgɔn dɔn kaburu dɔn ɲagaminkɛlaw minnu bɛ don ministres kan diinɛ tɔgɔ la muso ta baara la u tulo bɛ arasa la u bɛ arasa dɔn b'u dɔn an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn a ko sisan ko haut conseil dɔgɔdɔgɔnin bon Mali dɔgɔdɔgɔnin u ne fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen an bɛ ɲɔgɔn dɔn dɔgɔdɔgɔnin kɔnɔ gulokiba kɔfɛ jama kɔfɛ a gosilikɛla an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn sijɛ bɛ n na dɛ yen fa filɛ la ilaha illallah dɛ karamɔgɔ ka wurudi kɛ wurudi tɛ karamɔgɔ la dɛ karamɔgɔ ye gosilikɛla Buye Diko Ala k'aw mɛn an kɔrɔ Dialove midnight on revient tout de suite au centre Baroka Show deuxième version bɔra Reggae Blanco mɛn na sisan Bari on commence tout de suite c'est ça
Voja tanumbe alay bonya be alay me baraka da alay morso en koro de midnight kanu minte alaka kanu nye ni blara kanu kono foite se ila alaka angarjige o kanu no dogo kun temeni mawman ni be mali koloshi ni jambe Mali la ibe Mali tabolo la me ka kibaroya la me fagali min kera dugu min be bankasi marako ni kolongodo ni fula dugu do ma bi saba ani wolonfla fo ma bi nani ulon ni toray gouvernement yɛrɛ ka communiqué min kalana Amadou Koïta Touré Keita Maïga etc. a communiqué kono wure ko mun kɛra Kolongo a un caractère de massacre intercommunautaire. Ko tamasiyɛnw ni fɛn bɛɛ bɛ yen ko siya ko kɛlɛ don. Amadou Koïta mun y'a fɔ Serifula TV ka Bararos ka émission na ni Sakɔ ko siya ko kɛlɛ tɛ Mali la. An y'a joué an bɛ tila ka na n'a ye. Maaw b'a fɔ kuma min ko siya ko kɛlɛ bɛ yen ni e bɔra gouvernement tɔgɔ la ko siya ko kɛlɛ tɛ yen o kɔrɔ k'i tulo la sɔmiya i ka fɛɛrɛ tigɛ a kana kɛ i ko mun tɛ yen o kana taa nkalon tigɛya. Mais après avoir affirmé ministre de la République, porte-parole du gouvernement, il n'y a pas de conflit communautaire. 5 mois après, sortir de reconnaître des massacres à caractère communautaire, lui ne tue plus dans ce pays, mais doit être Horo Farablé. Non, Koïta Tunye Maïmami, Kabe Hami Adongasi, Boreal, Kabe Hami Ashi Horona, Koïta Tumebi, Koïta Tuhami. Koïta tu me bara bla parce que y a qu'un galon tigela. A ɲɔgɔnna kɛra dans l'histoire dɛ. George Bush père Moubana a ye américain ka armée la wuli ka taa Irak attaqué en 94. Wagati dɔw b'a la ko bombe sugu dɔ bɛ Saddam bolo dɔw ko k'a tɛ yen arme chimique. Sɛgɛsɛgɛli taara kɛ u nana ko fɛn tɛ yen. Walasa ka se ka Amérique congrès o la do olu ka yamaruya di ka kɛlɛ kɛ Nations Unies ka yamaruya di ka kɛlɛ kɛ George Bush fa ani gouvernement u ye photo ta n'u ka satellite ye k'o photo kana ni o ye conseil de sécurité sigilen u ka ministre de la défense affaires étrangères Colin Powell farafin fɔlɔ min kɛra général ye Amérique armée kɔnɔ o ka n'i sigi ni photo ye k'a yira diɲɛ bɛɛ la aw taara sɛgɛsɛgɛli la k'aw ma mun ye ko anw ka satellite y'a photo ye k'a ja filɛ ko bombe Saddam bolo n'a ma wuli joona n'a y'a ci a bɛ siyaw la tunu o photo min yirala o de kɛra dalu ye conseil de sécurité ka yamaruya di ko ka kɛlɛ wuli ka taa Irak o don Jacques Chirac bɛ président la France a ka affaires étrangères Dominique Omasson, Villepin. Irak tara kɛlɛ kɛ. France tara États-Unis tara kɛlɛ la. Kɔfɛ a nalen dɔn Saddam fagalen ka taa yɔrɔ bɛɛ lajɛ arme chimique ma ye a dɔnna ko Amérique ye photo de tunukɛ ka nkalon tigɛ. O nkalon kama Colin Powell bɔra gouvernement na ka démissionner ka bɔ parti républicain na fo bi a da ma don a la bilen. A ko on l'a fait mentir. K'a denw ɲɛ b'a la a musow ɲɛ b'a la. Ko y'a bila ka nkalon tigɛ diɲɛ kɔrɔ a ko on l'a fait mentir u y'a bila nkalon tigɛ la c'est un homme d'honneur
mais Koïta Namadou, Colin Powell Tekli, Halou Tebengo Tekli, dont il sait Chiakli Werate. Bari, Iniso, Ibea Keto Ibi Magretoni. Bonsoir. Demoya Bezi. Alhamdulillah. Ani Wole, Kadaka Nyogondon, élection BC Mami, Ninyona, Kasarado Tunkera, Jene Marakono. Tokoma Kera, Done un Chamambora Kalama, Fokomi Meka Jaka Juguno Bay. Radio Baraka Bef. Il faut tout le monde qu'il faut. Parce que ça va vous dire qu'il y a une oreille. Parce qu'on veut hakili des gens veulent hakili au vrai que c'est loin. Et que la sabab vous voyez fan de parce que vraiment depuis mon million et donc ay million veut hakili donc il a folie bien. Flow beka folie bien. L'association est Capital Poula, dans le mec à Fokane. Non, l'association de Capital Poula, Capital Poula, si tu le permets, Capital Poula, c'est une association culturelle. Oui, association culturelle. En association, c'est le mouvement des peuples et alliés pour la paix. Mouvement des peuples et alliés pour la paix. Flauka Djekulu, Ani ou Nofre Mogobe, voilà la FIA ou la Nienka. Oh, Anyamou me doit contenir. Bari ni anda barbande ni ta chien folo ni ta flana ya atumeta ka koro 2017 2016 wa ni oui ni ay halan kumbora foyen et le 30 juin société civile oui ani malien be oui ani an were ni flow be c'est que an kun sirana ni feinde ni an kun ba ka ni sirande bari akana sia parce que fagalin goni kera an boko folo kun kera fagalin o fana kun ka jugu mais san tan ka jugu na be flow bi dabi utisno parce que fangati an ba ko fangati ni fanga be depuis an boko folo ina ka fo kasa mo be ka faga fufula o mo faga ka so injustement donc au fin à dabla gouvernement mi il cambo dosi ka fo ka nous flene on va faire ben de sabati jamana ko adam na on gouvernement kumana wa ou bien est-ce que on gouvernement est togoma ke kata yorora on ni nyemo kumana ani nyemo chama kumana ani nyemo kumana me nyemo bi kuma munu fe olu manka olu sega fin lasi parce que santé bi chomi avec le kuju surtout ni fangati parce que fangati jamana en kono bi ya fo chomi malien jama ta kala parce que munu bi sit la uta donc ni temana sanga o ye malika fanga bani to ni temana sanga malika fanga bana amena churi militaire ti sika bogu to insan na ya fi ka bi bogu to insan ay mati fi ni temana sanga sur si dans ye goudron sans fela il se go blakati li ya blaiba do mundo uba do pia mais gouvernement ti ka funfo et puis na ko bi ka je disi kele de ke aw nani tubabu ni jamana to chamai na ko ke aw ta je dus no ba aw so yoro do mais aw bi ta sisan ko bin flow de kan unu ka so ka campement anu ka ko deun ko ani desin fitinu ni muso koroma ko fa mais munu me biu ka est-ce que tamashien bolo donner loin munu be bi quoi en kon be ba do samoni et fanga ni complicier ani ministre armée wa ministre armée parce que fanga de nous glan fanga ko de fin de l'année fanga de ouglan dalu bambulo dalu chama de bambulo parce que donso amba meilleur mais amun ko sant la kata mofti de kota gawo tomokti comment on appelle ça ko kumba kulogo village ras roquette de bubulu kata bi flow kan ku fati ame donso doni babana marfa o de tubulo o tubulo le mauma ya fi ko de bubulu wote donso tew fen dlan de ni ministre de fanga na ka fanga de yenu mundlan ka foko ko donso ni nu do bi kela ta so donso te donc là ben ka donso golo dawla oh mais boubé talé y en a les tungata 2017 bara dokera in européen mali de mala ou ka doni mbagaw munu bella kana donu des experts en sécurité de l'Union européenne ou nana ka mali gouvernement pour demain miri mi mese ka bo
lakanabaliya suguya min bɛ centre kɔnɔ k'o kɛlɛ o nana wolo fɛɛrɛ la fɛɛrɛ min n'a bɛ fɔ o ma ko le plan de sécurisation du centre 2017 o plan min dilanna o y'a sɔrɔ Bubey bɛ secrétaire général la présidente la a yɛrɛ ye kumakan caman bɔ an y'a bɔ yan ko Bubey y'a vendu Bubey ko expert en sécuritocratie dans une école inconnue dans le monde donc Bubey kɛra premier ministre ye décembre kalo tile 30 a ka tournée fɔlɔ kɛra k'a taara Kidal bɛɛ ye tɛgɛrɛ fɔ k'a sera ka don a taara centre kɔnɔ ka taa Bandiagara ka taa Mopti ka taa Gao ka taa Tombouctou bon depuis wagati fo bi dɔ de bɛ ka fara a kan o tuma plan in ma bɔ hali a ma lawaleya hali bi fɔlɔ. o plan in an b'a fɔ a ma cɛwgɛrɛ cɛwgɛ o kɔrɔ ye. cɛwgɛ cɛ bilenman ye depuis nin tiɲɛ yɛrɛ nana. ayi Bubey de ye cɛ bilenman ye. cɛ bilenman a tɔgɔ filakan na. kɔrɔkɛ bɔra yen. kɔrɔkɛ bɔra yen. kɔrɔkɛ bɔra yen. Bubey bɔra yen. kɔrɔkɛ bɔra yen. depuis nin tiɲɛ in de nana jamana in yɛrɛ feerela ka taa. centre in kɔni a b'a dɔn service de renseignement b'a bolo a n'a ka gouverneur mun bɛ yen olu mun na u t'i ka fɛn tilennen foyi kɛ. depuis a nana. depuis ale de nana yɛrɛ jamana in fɛn bon a ba t'o san kɔnɔ parce que u t'a ɲini hɛrɛ ka na jamana in kɔnɔ parce que n'i bɛ taa bin mɔgɔw kan e mun kan ka mɔgɔw lakana ni e yɛrɛ bɛ taa bin mɔgɔw kan ka taa bin société des personnes innocentes la ka taa bin olu kan donc a ba t'o dɔn i ka n'a b'a dɔn san kɔni a ka a lafiya parce que a ba t'o dɔn parce que i ka mɔgɔw faga i kunbɛn cogo min ka di. i ko ko depuis Bubey nana juguyara o don assemblée la Bubey ko ten a y'a lamɛn dɛ députéw y'a ɲininka ko min bɛ centre la k'a tɔ gɛlɛyara mɔgɔ 37 filaw u bɛɛ fagalen janvier kalo tile fɔlɔ Kulongo assemblée la mun ye VRD vigilance républicaine démocratique u ka kumalasela ko a ko bi mɔgɔw tɛ se ka bɔ bilen ka taa sugu la bɛɛ ja tigɛlen don maaw tɛ se ka taa mɔni kɛ bilen maaw tɛ se ka t'u ka baganw gɛn bilen ko a sera wagati la an ka fara ka fila bɛɛ kɛ terroriste ye ka fila kɛ djihadiste ye ka fila kɛ mɔgɔ jugu ye Bubey kuma dila a ma a lamɛn dɛ a ko les stratégies mises en place par le gouvernement sont la préoccupation de tigɛra k'a lawaleya jamana fɛ ko de ye jamana ɲɛmɔgɔw ka hami ye ka sigida lakana a ko nous avons déployé en 2018 13 000 hommes dont la moitié au centre ko 2018 kɔnɔ k'olu ye sɔrɔsi 13 olu de la bɔ ka t'u bila lakana kama ko 13 la ko kilancɛ n'o ye 60 ye ko bɛɛ taara Mopti mara la ko ce qui a réduit l'insécurité par rapport aux autres années ko kɛra sababu ye ko ka lakana